c'est d'or les banques les faut qu'on a téléphone ara téléphone la jeba téléphone lobé mamugu ba karsa yakata en fait karsa dingu be bolo ko nyobe bolo ni ko be en fait tongo fin it vie faut être e bolo no côté muso yekle aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafina jaw ɲɛnɛmaya. Ancle. Nse. Hey. Fati. Ça va? Comment tu connais? Basfiti. Basfiti ngon. Dugonad. Tarasula. Ça va. Dugono mogodu. Ça va. Sigaro be. Agara fama yere. Wala akero yi. Nse. Awera be. Wala ça va. Korbash tawla. Basana alhamdulillah. Ye tiena. Ye robli bilu soroni. Alhamdulillah. Ye ifena yere mal duni masiga no. Eh Allah. Donc ni kunya gane do wala mo men profiter bi ka pasiga na laje. Abe fam wallahi. Non. Anyana say what do nare. Abige to godi. Abige chuguni. Muso mu fidi fruire chepsi ka fenge mo. Ah koni mano kone. Mano la figi bolo firi doni. Tiena. Ye. Meu. Nam kureja. Juni ni yoro la bengadima. Isu mogo wa. Ibi barage. Kon baro mo kom kango keo. Iga chede ni glan wallahi. Ya chede sina kan surprise de mamba kenaten. Sherifu. Abi war chaman do ala. Ay war do ala de. Mami no yi. Ari din men besa. Wallahi. Kasna ka ke surprise bayina. Sherifu war do mbela. Ndum nenga cha war ka cha ne. Na war ka cha ere di. Ka cha. Alhamdulillah. Abi ke to godi. Koni barake. Parce que yoro nun kan horan kan yere di. Al Sherifu ba sara. Fati fene de. Sherifu nana yoro la jere la wa wal me nana Sherifu ka kuma de la kure jame ta nyini ngalle koy ni man ta dabo kama ni na ni bigi nyini ngala de depuis yere nana ante kanga muso ya baro foike Sherifu de ni sanwa Sherifu de ni ketanwa nana yoro la jere la wa nana kunya ni ne la kure ja sabalisa ka bonga so komina iga yoro la me ame baro dam ne taniu baro ti saka giringiri nganaw Ola ne be ka nyini nga ni fana ta rogo yini ngal fene kele nyini ngal te kele de me ta dante mena fene kure ja o mani ne biga yoro la na madi ta foni nya iga nali magoya ne de me ina na ni system yo de majani wa chen yoro la je me konya yini ni Sherifu ma kene jomba kene wona chede do na babula ba kene ide man ta dabo kama koy ne yini nga doroni karsa jone ni yoro la be ma se jien wuli ko la ne bolo koy akan sa akan to foike kon tayo ko nyina ne dale mbula parce que nana yi sigorom doro ale au moins siga do ni doni ke ima do ne do ki ala ka yoro su ibe do de ke me Sherifu ya kata Sherifu ya dun tanto ala ka yoro su ja sakuri amina rabbi ala ko do mini abe kungolo su men mengla ame kungolo chama bareke ame natike ame napike aywa ame soin de visage ke ame manicure ke ame pedicure ke ibe nani ga chapeau ya ma lisse kay comme chapeau don ere kade yere mulu beke chapeau don kan manicure ne bi chapeau don ay kuma de do sa zoli kana dimi yetaw e ma foshke kure jare e ma foike ne mi boram barade kan e barane dudu ay sa ifene sa kana kete tugula mais ena na ni système e ba do manyo ni ko kure jare ou bien Sherifu ka posu falina le bismillah ni munye Aisa o mana enye wala mene chefe de ya tini kuma sugu boy ni kuma sugu dabla nana de bina na Sherifu mune kera ni mun kuma sugu ye aka posu fale na fale bale obi nya sidala wa ne ba o mandi ne to ko sugu na de ne ka foyer kuma je n'aime pas que certaines personnes se mêlent de ça amandini mon foyer c'est mon foyer dehors aussi c'est dehors nta fait kenema mais sokono nana o kura rouge nto fait ne mun ko sugu ye mo kureja ni yini nga ni taro ka fokabna si jien wuli kuma ijo ne rega tan ayo te jien wuli ko yo ay mene jien wuli ko do est ni prempre ne kuna parce que kuna na ega boutique la ka Sherifu yini nga lekela o mane Sherifu yini nga lekela criminel ya o mana e kele espion ya lekela e espionner si ça espion ngana na dogo yare ne mi dogo yare e de yore dogo ya kam fo boutique ko lundi e ka ta sa kam fo mi yare ko ko re dugu jebale kana na mo garsige sigita nto ina ni gal salon aje la obe ina na ko nyani ni la ni re nga chiffon blanc anga fe nu joshi
Oui. Goro, salam alaikum. Non. Ça va? Ça va, alhamdoulilah. Oui. Je fais tes. Baradou. Oui, ça va. Alhamdoulilah. Je suis dans le Ah. Ça va? Ça va, alhamdoulilah. Doubalando, ça va? Je fais tes amalatan. Bachite. Alhamdoulilah. Baradou. Ça va. Ça va. Ni a mi wele basi la. Allah kana ke bashi. Donc sɔgɔma n bɔtɔ n bɛ taa baarakɛyɔrɔ la. M'a de ye n wele. Bon, vraiment kuma caman fɔ. Donc ko n ka responsabilité ta. Ko waati laban in na k'i sɛgɛnna dɔɔnin ko de bɛ ka nasɔngɔ bɔ de bɛ ka malo ni ɲɔw ta k'i ko caman kɛ quoi. Ko vraiment il est temps que n ka jɔ n jɔyɔrɔ la. Bon, n ye réfléchi a ka kuma na. Vraiment, elle a raison. Et ne ka baara don. Depuis cɛkɔrɔba ye kɔrɔ fo bi. N y'o ŋaniya ta k'o engagement ta. Du in kɔni balo ani aw kana ɲɛbɔ mɔgɔ fɛ. N bɛ jɔ n jɔyɔrɔ la, n'Ala sɔnna ni Ala ma baasi kɛ. Nka waati gɛlɛyalen don nin waati in na. Bon, n'i sera ka fɛn maa ye min fɔ a ye tiɲɛ fɔ. Donc mun b'i wele k'a f'i ye n cɛ ni baraji i ye min kɛ vraiment i ka kɛta kɛ quoi mais j'aimerais bien que i k'a to yen n ka responsabilité ta i y'a faamu i k'a to yen n ka malo ni fɛnw ta à partir d'aujourd'hui n bɛna jɔ jɔyɔrɔ la ok voilà o de ye i wele kun ye. D'accord, gros. N ye kuma faamu. Voilà. N y'a faamu diya bɛɛ ye. Mais ne bɛ maa jalaki o yɔrɔnin na dɔɔnin. Ale kuma kan tɛ ka fɔ e ye. Cogo di? A ka kɛta kɛ. Ayi kɔrɔ. O to la ne fɛnɛ man kan tɛ ka kɛ. Kɔrɔ ni e tɛ yen ne de bɛ o. Ni e dɛsɛra ça ne va pas. Ne de kan ka na. E yɛrɛ ye kuma bɛɛ fɔ. Depuis cɛkɔrɔba ta ɲɛna fo bi. E de bɛ ka gérer o. Ne bolo banna n'a bɛ ne kun il est temps que n fana bɛ se ka min kɛ n b'o kɛ ça c'est la moindre des choses ne t'a dɔn musokɔrɔba fana b'o fɛ kun nɔ et puis dans tout ça ne bɛ yafa deli de fɛ kɔrɔ parce que hali ne kun k'o min kɛ a kɛcogo man ɲi c'est pas la manière normalement ne kan ka wari ɲini n'a bɛ n kun n b'a ta n b'a d'i ma a bɛ e kun a tɛ e kun normalement musokɔrɔba yɛrɛ man kan tɛ k'o dɔn parce que n y'o de faamuya sisan kuma in kɔnɔna la musokɔrɔba olu si man kan tɛ k'a dɔn fɛn tɛ kun fɛn bɛ ni e tɛ yen ala k'a n'a cɛ jɛ ou bien ni voyage y'i sɔrɔ ni taama y'i sɔrɔ diyagoya mɛ ye mais tant que e bɛ yen ne man kan tɛ ka ye kɔrɔ ne tɛ fɛ k'an wele k'an fo nin ko yɛrɛ la bilen nin tɛ foli ko ye quoi ayi ne t'a dɔn maa fɛnɛ bon musokɔrɔba a kɔrɔ la fɛn bɛɛ b'a a bɛ fɛn foyi tɛ tɛmɛ a ɲinɛ ma. Sinon, normalement, il est dans mon devoir aussi de le faire, de t'aider. Ne bɛ dɛmɛ don o ye diyagoya de ye mais n yɛrɛ y'a kɛ cogo min n yɛrɛ tilala ka n'a ye kuma kɔnɔna la n yɛrɛ fɛnɛ bɛ fili la dɔɔnin n b'o yafa deli ɲini fɛ. Donc n'i y'a faamuya e ni ma ka nin kɔrɔfɔ in ne ni ma ka nin kɔrɔfɔ in e tɛ fɛn kalama la. Foyi ne yɛrɛ ka nin kuma tɛ ne tɛ foyi kalama ale fɛnɛ man kan tɛ k'a ye wele k'e lasigi k'o kuma f'i ɲɛna. Ni frustration ni natɔ kɔrɔ foyi man kan tɛ ka ni solution t'a la quoi mɔgɔ man kan tɛ ka bɔ an bɔ c'est à dire an ka gestion kalama du kɔnɔ quoi o man kan tɛ ka kɛ o hali musokɔrɔba yɛrɛ n'a gɛlɛyara an bɛ se ka ɲɛfɔ a ye a ma sara la mais normalement tant que e bɛ ne bɛ ale fara musow kan ayi muso bɛ ne bolo muso tɛ ne bolo e de ye dutigi kɔrɔ kana ne wele ka ne fo nin ko yɛrɛ la moi je pense que c'est la moindre des choses a kun kan ka kɛ tan de wa n ye fili yɛrɛ fana kɛ ka fara o kan n kan k'a d'i ma de wa je sais comment faire dorénavant e ni ne fila m'a ɲɛnabɔ maa si wɛrɛ tɛna bɔ a kalama bilen
m'o fana layidu tɛ yen. N dɔgɔnin diyara n ye mais hali bi n b'i fo parce que hali k'a da i hakili sɔrɔli min kɛ nin kuma in bɛɛ b'a yira n na k'a fɔ ko i hakili sɔrɔ sisan i kɛra mɔgɔkɔrɔba ye sisan vraiment a diyara n ye a bonyana ma a bɛnna ma fɛnɛ ala k'i sara vraiment i bɛ fɛn o fɛn kɛ nin yan fan de mako balimaya i jɔyɔrɔ min b'i la du kɔnɔ k'a fara i ye ne yɛrɛ bonyani min kɛ o a barika ala ye vraiment kɔrɔ jagoya dɛ ala mun de kan an fa y'o de yira na yana ka fatu mais mun na n'o fatura ne to sira taama ne ye musokɔrɔba faamu kɔrɔ de b'a kan kɔrɔ de bɛ na ni nin sinon ale kɔrɔla a kun tɛ taa e k'i hakilina tigɛ quoi min ka gɛlɛn dɔrɔn ye e ni ne fila an ka kuma ɲɔgɔn ye quoi communication a kana jɔ e ni ne fila cɛ si ça va pas ne fɛ yen ɲ'i labɔ a kalama wa ni ça ne va pas aussi e fɛnɛ fɛ yen an ka ɲɔgɔn sutura gwa t'an fɛ yen gwa ma deli ka k'an fɛ yen karisa muso de bɛ gwa la karisa muso de bɛ gwa la an cɛw an t'o dɔn musow de b'o dɔn et puis normalement a kan ka kɛ ten e de y'i ka dutigi e de ye dutigi ni e bɛ yen ne tɔgɔ tɛ se ka fɔ jamais wa à partir d'aujourd'hui an bɛ taa o sira de kan i ka yamaruya la dɛ ni kɔni sera k'a kɛ ten a bɛ fɛ parce que n'i y'a mɛn nin ko bɛɛ fɛn kɛra musokɔrɔba da donna la a kɛra tan peut-être failli dɔ b'anw yɛrɛ de ka an de ka niveau la quoi c'est ce que j'ai compris mais kuran fila ka Niger tɛ fɛ ale musokɔrɔba yɛrɛ da ka don n'a bɛ n kun ni ye min sɔrɔ kalo la n b'o fara ɲɔgɔn kan n bɛ n'o d'i ma n'a ma a bɔ fɛnɛ n'a bɛ kɛ cogo min an bɛ ɲɔgɔn na dɔn dɛ an bɛ solution ɲini a la an cɛya kun ye o de ye. n y'a faamu voilà n cɛ ni baraji d'accord n b'a to i ka taa ko ka ca problème t'a la kɔrɔ tɛ ka ci i wele a diyara n ye d'accord bon service an bɛn merci an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ so ala sɔnna inchallah. Hey, Lagare. Join da so. Lagare. Iti ka kuma fe da kausa ni da idea. Obe bi gere fle Johnny. E mata menina wata da kunwa. Ta da ni nga da ki jabi. Mitiga mana kana de. Ya mea. Ne mana enyi nga. Ni ne enyi nga sika ni jabia. Awoni di dasu ko be ne ma dasu e saka ni nyini wala obe da kausa ni da idi. Ne bi jabi muna. Mbi jabi muna fonyana. Muna mbi jabi. Lagari. Afonyana dono kungele mna mbi jabi fati. Iboro ni chala sigita ya. E nyugona te mulu bali yake nena. Parce que ni nyebe la ale te ne ga nyimita bo. Ebe mana ko mkene na ke. Wallahi furu de be ka sinima. E ma fo furuwa. E ma fo furu de ya. O furu kele ne kamake. Mbe ka mana ko kila. E go to go di sisan no. Lagari koto kokito. Ni mi nyini nga sabu juguya la. Ne kore jone da soko. Ne fene de ko e ma o. Iye da mi kongo nyika to nyini nga o kuma chama kun fati. Mune be. Lagari. Donc saka fone na mo mi da soko. Ah? Ni ay ni binaya. Ni binaya parce que ma de biane. Sono ne e na dana e man so ngone yake. Wallahi tumbe do ila. Ite ne yinyela. Obaye kungore fati. Fati te na kelen finyana. Ibalo a e jogo ere doron kama ke fati. Ne te fega ali ndadu e dala. Iba kala makon. Donc ala kama kana nan sigilen to ngal lafiya ko na la kibe ntoro sa. Adabla mandi.
e ne ɲininka ni ne yɛrɛ bɛ fɛ ka n da don e da la e kɔni bɛ fɛ parce que e ye ne ɲininka mun na i ma tɛmɛ ka taga don da in kɔnɔ ni ne bɛna n da don e da la kɛ wallahi o ko n'a kɔrɔ de ni ne kun nana sɔrɔ dayɛlɛnnen don e kun b'i sigi ka ne lajɛ ne ka n da don e da la o tɛ ko n'a kɔrɔ ne yɛrɛ ka n da don e da la o tɛ sara k'e la o tɛ diyagoya ye de o ye diyagoya o e yɛrɛ e bɛ fɛ ka da min don ne la dɛ ne tɛ fɛ e k'o don ne la yɛrɛ kuma ye o de Lagare n bɛ min f'i ɲɛna kɛ e ka ni molobaliya kuma ninnu bɛɛ ye wallahi Lagare ne b'e to yen ala kama furu kama sinon ni ne dɔgɔnin sabanan a tɛ e n'o ni ɲɔgɔn cɛ ne dɔgɔnin jugujugu de o ka kɔrɔ ni ye ko fɛn ka kɔrɔ ni fɛn e m'a fɔ i dɔgɔnin jugujugu a o y'i dɔgɔnin ye ne ye Lagare de i tɛ min kalama kɛ loi kura de talen don so in kɔnɔ i y'a faamuya e n'i ɲɔgɔnnaw dɛ aw tɛ don yan donc i bɛ taa komi i nalen don i cɛ min kama i bɛ t'o ɲininka o b'a ɲɛf'i ɲɛna i tɛ don yan ni e Lagare yɛrɛ o e ma kuma ban ko ne cɛ ya parce que cɛ bɛ ne bolo e dun hali galamasa na b'i bolo a donc i bila i ka molobaliya sigi la k'i sigi ka muso ganaya sigi la i k'i ta bɔ ne ta kan dɛ ne ko Fati o e bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn ne ma f'i ka a dontɔ wa a bɔtɔ Fati ka ne bugɔ ka n'a essayer yɛrɛ Lagare hali i miiri kana jigin a la n'i ye ne bugɔ don o don so in kɔnɔ yan Fati i ka mariage tɛ yan n b'a kɛ yɛlɛnka jigi de escalier escalier sani dugu ma da e de kama kosɛbɛ donc o de la i b'a kɛ escalier kosɛbɛ Fati problème t'a la Lagare ne bɛ k'i to yen furu ka siri kama mais an m'o bɔ a la a bɔ a la an ka lajɛ komi musokisɛya de don awɔ problème t'a la i ɲɔgɔn na i bɛ ala deli bolo bɔ ne na i bɛ kana n'a danna ala deli ala ka cɛ d'i ma i bɛ se ka min ka so kɛ escalier malankolon ok e ka taa sa e ka taa n'a y'i la yen mɔgɔ tɔɔrɔ la n'i yɛrɛ hɛrɛ kuma diyagoya de don yan i tɛ don bi i tɛ don sini mɔgɔ kuntan in an bɛna an sigi e ta in na ani tile kura Abeli, ça va Fati? Ko to ye? baasi foyi tɛ aji cɛ dɔw bɛ ka butigibaw dayɛlɛ ka di u musow ma ka mɔbiliw san ka di u ma ka villa clés d'u ma dɔw tɛ se ka fosi kan ye hali k'a danna sɔngɔni ma o ye kɛlɛ ye O bi ta i mana sigi k'a miiri furu san joli joli hali o moins hali ka bitigi kelennin dayɛlɛ ka di mɔgɔ ma mais o si tɛ se ka kɛ hali nasɔngɔni min bɛ bɔ o fɛnɛ kɛlɛ Fati. filanw bɛ ka butigibaw dayɛlɛ ka di u musow ma Fati. Ne min bɛ ji gilan k'o fɔ siɲɛ kelen, n b'a fɛ ka n'i sigi mɔgɔ bɛ ka bitigi dayɛlɛ ka i ti min b'i kɔnɔ o fɔ siɲɛ kelen n k'a faamu mun de bɛ yen baba dɛ e bɛ bɔ dugu kɔnɔ o e t'a ye musow cɛw bɛ butigibaw dayɛlɛ ka di musow ma e t'o ye wa u bɛ tilen ka mɔbilibaw san ka di musow ma e t'o ye wa n bɛ ka kuma ni o de i ta to yen o tɛ i tɛ o si ma i bɛ ka kuma ni min ye ne b'a dɔn e b'a dɔn o de y'a ka bitigi ko tɛ Sherifu ma butigi dayɛlɛ ka di o ma sansan o kɔɲɔ ma k'a ɲɛna ya Sherifu ma bitigi dayɛlɛ sansan ka di o ma ka tila k'a kɔnɔ fa fɛnw na ka d'a ma c'est-à-dire n'a fɔra ko muso c'est-à-dire muso
n'i y'a ye ka ban ko hakili ka dɔgɔ bilahi filɛ a dɔ de filɛ nin Serifu bɛ kureja dɔn waati min na e b'a waati dɔn i bɛ kureja yɛrɛ dɔn hey cakun ɲɛlen bɛ kureja bolo koyi kureja kun ye commerçant ba di ani Serifu bɛ ɲɔgɔn dɔn waati min na kureja kun ye commerçant ba di kureja ye ko sugu bɛɛ kɛ Serifu ye i tɛ min kalama n b'o f'i ye awɔ kureja ye ko sugu bɛɛ kɛ Serifu ye ka Serifu dɛmɛ walasa a bɛ se ka a furu cogo min na yɛrɛ Serifu tun bɛ sutura o sutura la kureja de kun don pour ton information o de kama mɔgɔ bɛ dugawu kɛ ko n'Ala bɛ hɛrɛ kɛ maa ye a ka kɛ furumuso ɲuman ye furumuso min n'a bɛ mɔgɔ sutura furumuso min n'a b'i to i danbe la furumuso min n'a b'i kɛcogo dɔn furumuso min n'a bɛ k'i fɛ k'i to i ka lahalaya kɔnɔ i bɛ cogoya min na ka k'i fɛ o kan kureja y'o furumuso de ye a kɛra Serifu ye ka sɔrɔ fɛn t'a bolo a ye fɛn bɛɛ kɛ Serifu ye depuis o kanu na a ye fɛn bɛɛ k'a ye parce que ale tun bɛ bitigi de tun b'a bolo commerçant de don commerçant ba nka Ala nana lajarabi s'a ma garijɛgɛ tiɲɛ y'a sɔrɔ bitigi tiɲɛna Ala ye yɛlɛma masa ye Ala bɛ se fɛn bɛɛ la Ala nana t'o la Serifu ye baara sɔrɔ Serifu ye baara sɔrɔ min kɛ la moindre des choses ni mɔgɔ ye fɛn kɛ i b'a lasegin a ma o y'an ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ taabolo ye quoi Serifu tɛ se ka nafolo foyi sɔrɔ ka kumana kureja ma a tɛ yen i bɛ sigi san k'i dabadaba ne ma fɛn kɛ yan ne ma foyi kɛ yan e furu ni bi cɛ ne ma e bɛ se k'a fɔ ko ne ma sira foyi yira e la sira min bɛ i ka taaɲa walima k'i dɛmɛ k'i bila sira kan wa i tɛ se dɔwɛrɛ la yan tile b'an sigilen fauteuil kɔnɔ yan tele filɛ téléphone lajɛ ba téléphone lɔbɛ kuma mugu ba karisa y'a kɛ tan fɛ karisa denkunu bɛ n bolo kɔɲɔ bɛ n bolo ni kungo bɛ yan fɛ tɔnko fɛn vie foyi tɛ e bolo n'o tɛ musow ye kelen ye olu de bɛ taa ka baara la a b'a ka feere kɛ a b'a ka fɛn bɛɛ kɛ alihamudulilayi a y'a cɛ sutura a y'a cɛ dɔn a y'a sutura ale fɔlɔ de y'a kɛ Serifu ye Serifu bɛ k'a segin a ma jɔnni bɔra a kalama aw maa si tɛ du kɔnɔ min b'a kalama don dɔ de ne ye n dama sɔn ka Serifu ɲininka a ye nin fana ɲɛna maa tɛ nin kalama o ye ɲɔgɔn sutura o kan e ye mun kɛ ne e ye mun kɛ ci miiri ka sɔrɔ ka kuma e tɛ se dɔwɛrɛ la ka bɔ ka taa ne tɔgɔ tiɲɛ dugu ɲɛfɛ ni ma nasɔngɔ sɔrɔ kari bɛɛ bɔ a kalama don min na ni mɔgɔ bɛ 1000 na ka taa n t'a yɔrɔ dɔ i bolo ou bien ka bɔ ka t'i ka bajan bila yala in na ni wari ma sɔrɔ ne bolo diɲɛ ko bɛɛ bɛ da ne kan n'i bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la diɲɛ ko bɛɛ bɛ da n kan fɛn o fɛn diɲɛ ko bɛɛ bɛ da n kan e bɛ fɛ ne ka mun de kɛ sisan i fɛ n ka mun kɛ i bɛ min ɲini a bɛɛ n'i kun kelenna don diɲɛlatigɛ kɔnɔ quoi bɛɛ n'i kun kelenna don e ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye abonnement ka kɛ télé la aw problème t'a la n b'o kɛ wifi tɛ tigɛ so kɔnɔ yan i connecté dɔrɔn kana bila diɲɛ kɔnɔ artiste ninnu bɛ fɛnba minnu na kureja ɲɔgɔnna ninnu fɛn fɛn ni minnu kɛla wa wariw d'u ma olu lajɛli de ka di e ye o tɛ wa o tɛ a ka dɔnkilidalaw bɛ na waritigi muso minnu fasa da n'u bɛ wari bɔ ka d'u ma olu lajɛli de karisa ka nin fɛn in ɲɛna dɛ karisa ka nin fini ɲɛna dɛ c'est à dire vie foyi tɛ e bolo n'o tɛ wa i ni ɲɔgɔnna caman o tɛ wa an bɛ dugawu kɛ ala k'aw dɛmɛ o sira kan ni minnu fana b'a fɛ ka sɛbɛ kɛ n'olu b'u ka sɛbɛ sira kan ka n'olu ɲɛngoya ka n'u hasidiya kana na k'i bɛna ne kulukɔrɔla tɔɔrɔ ko mɔgɔ tɛ fɛn kɛ hali ne ye 1 000 000 ta k'a d'e ma sa i tɛ se ka baara i tɛ se i b'a baara ni mun ye e ye sira jumɛn yira ne na ko n bila nin sira in kan n b'a kɛ e bɛ ka bitigi ko min fɔ c'est à dire quoi hali ni ne ye bitigi dayɛlɛ bi e bɛ se ka mun kɛ i bɛ se ka mun kɛ n'a ka di n b'a fɛn kɛ mais e ka n ka wari lafili o ye ka n ka tasuma don n ka wari la k'a lafili i sigi yan n'i y'i bali fɛn jumɛn na fɛn jumɛn bɛ yen ko e fati y'a kɛ k'i ye i furu ni sisan cɛ k'i y'a daminɛ k'i sera k'a laban a fɛn jumɛn bɛ yen i ye baara sugu bɛɛ kɛ hali biro kɔnɔ baara i y'a kɛ i sera k'a laban c'est parce que a volonté t'i la a dusu t'i la a foyi t'i la i bɛ se fɛn min na o de ye nin ye e k'i sigi so kɔnɔ fadenw bɛ taa kɛ i b'u ye walayi ne n bɛ se ka min kɛ ɲani n ka san n b'o kɛ
ni fɛn kan ka fɛn min di ma m'o di ma ɲani ka sa ni sara don min na sokɔnɔna yan o y'i ta ye don i b'i sigi k'i miiri diɲɛnatigɛ kɔnɔ min sɔrɔ min c'est-à-dire i ye min sɔrɔ ani min y'i jɛ quoi i sigi ko fadenw bɛ la ka ɲini ka d'u cɛ ma olu n'u cɛw bɛ ɲɔgɔn faamu u y'a dɔn u y'a faamuya se dɔw la ne tɔgɔ tiɲɛni n ta tiɲɛni kɔ ka jan a ye kelen sigi yan a b'i daminɛ fɛrɛlen aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnɛmaya